kana siga la wadu on me son kan do ni kuma nunu na bon c'est pas parce que an mako be fɛn wɛrɛw la non mais juste hali bi an bɛ k'a fɔ an ye fɛn dɔ de ye min danger n'an sirannen don an ɲɛ ni mɔgɔ bɛ ka kuma fɔ an y'a ladili kɛ a la k'a fɔ vraiment ka sabali k'a dabila kana siga la Abubakar Mayiga ɲɛ bɛ nin cɛ in na ɲɛ b'a la nin cɛ i bɛ nin dɔn ayi kana siga la a bɛ fɔ nin cɛ nin ma ko eh bien Kantano Abimana ale de filɛ nin wagadu Kantano Abimana Kantano Abimana e bɛna k'a fɔ Mayiga ale tun ye journaliste animateur de la vedette même c'est-à-dire que Sigedolo de tun don a ka émission tun tɛ fɔ mɔgɔ kɔ journaliste de tun don animateur de tun don min tun bɛ lamɛn kosɛbɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ fɔ min ma ko radio Mille Collines o ye Rwanda ye Rwanda ni journaliste kɛ min filɛ nin ɲɛkɔrɔ ni ne ta don Rwanda la n'a da ye ni siya ko kɛlɛ ye cette fois-ci radio Mille Collines ale tɛ Nations Unies mɔgɔw nana ni radio so min ye ka na bila Rwanda ni ka sɔrɔ ka Rwanda tan k'a yɛrɛ kɛ ko programme ni radio min ye journaliste kɛ min sɔrɔla baara la n'a tun b'a wele ko journaliste du peuple awɔ journaliste kɛ min b'a yɛrɛ ko mirindiw ka laseli awɔ kana siga la a tɔgɔ de tun bɛ ko a dɔnni ma a bɛ ɲɛda la yɛlɛ la tiɲɛnikɛla a tɔgɔ de tun bɛ ko Kantano Abimana ale de Rwanda ci n'a da ye ni siya ko kuma ye a kana siga la a nanzarakan lamɛn que le fameux animateur vedette de la radio Mille Collines qui a provoqué le génocide au Rwanda en 1994. C'est son émission qui était la plus populaire dans le pays devant les émissions de 4 autres animateurs journalistes incriminés de cette radio. La génocide contre les Tutsis a débuté le 7 avril 1991 et a duré 100 jours avec un bilan de 800 000 morts à 1 million. Subhanallah. Représentant environnement 75% de la population Tutsi au Rwanda à l'époque. 2 millions de déplacés internes, 2 millions de réfugiés, ceux qui ont pu fuir du pays et des centaines de milliers d'orphelins. Selon le rapport officiel de l'ONU qui a considéré ce génocide comme l'un des plus rapides et plus meurtriers de l'histoire du XXe siècle. Subhanallah. Les tueries ont commencé dans la capitale, Kigali. Les milices extrémistes, bon, mais fa k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ k'a dɔn an ye nin ye an ye nin ya c'est-à-dire que an ye ninnu histoire ye quoi an ye ninnu mɛn wa an ye ninnu vécu ninnu kɛra quoi kana siga la ninnu kɛra o tuma n'an ɲɛ bɛ dɔ la min bɛ k'a yɛrɛ wele ko journaliste n'an ɲɛ bɛ dɔ la nin tun ye siyako ye nanzaraw dun u bɛ tiɲɛni kɛ n'a bere fila de ye quoi soit diinɛ walima siya kana siga la yɛrɛ ni dɔ fana bɛ ka na diinɛ ta sira fɛ k'i gɛrɛ o fana na an ka jamana kɔnɔ an tɛ se k'an sigi a tigi filɛ c'est pourquoi a tigi a y'a ka kɔrɔfɔ daminɛ n bɛ don a ka dalilu kɔnɔ c'est pourquoi ne y'a fɔ n ko n b'a invité débat la yan mɔgɔ fɛn ye saba de ye a kana sigi ne kɔrɔ dɔrɔn i ka ɲininkali busanmisɛnnin don awɔ i ye kibaruya mɛn n y'a kibaruya mɛn i ye kibaruya mɛn ko mɔgɔw k'a bɛ na n kɔni ye kunnafoniw lase a lase yɔrɔ n b'a jigiya k'a fɔ mɔgɔw bɛ na voilà ayiwa baasi tɛ minnu b'a kuma o la parce que a kuma ka kɛ ka a ɲɛma bɔ a la mɔgɔw k'a ye e bɛ ka min fɔ tiɲɛ tɛ fili de don o ka fisa quoi kuma dɔw ka to ten mɔgɔw da parce que n'a kuma yera sa ka débat kɛ k'a ban n'i ye jaabi sɔrɔ san min na n'i ye jaabi sɔrɔ san min na ko mɔgɔw ka bɛ na o ma baasi t'a la a nana mun fɔ a ko la lapidation n'o ye ka bonni kɛ ka mɔgɔ don dingɛ kɔnɔ ka bɔ ko kafiriya baara min filɛ nin ye c'est pour que n bɛ fɛ k'a fɔ a bɛ ka kumaw de fɔ minnu ye tiɲɛni kumaw ye quoi ko o kafiriya baara min filɛ nin ye a b'a fɔ ko Muhamadu Bun Abdul Wahab n'o ye wahabiyaw ka ɲɛmɔgɔba ye ko y'o kafiriya baara min kɛ quoi ko muso dɔ de nana volontairement k'a fɔ ko ale ye tulonkɛ kɛ quoi o muso min nana volontairement k'a fɔ k'a ye tulonkɛ kɛ wagadu
Muhammad Abdul Wahab y'a ordonné k'a fɔ perefu kɔfɛ k'a fɔ ko muso in ka fara la kɛrɛn n'a bɛ fɔ o ma ko rajim. O min kɛra sa ko y'o kafira wale min kɛ ko kira m'o kɛ ko o tɛ silamɛ o tɛ kuranɛ kɔnɔ. Est-ce que tu vois? Donc a bɛ k'o kafira ni o kuma ye. Mais ale bɛ ɲinɛ min kɔ an sigi an b'a fɔ a ye ne b'a fɔ a ye Ala ta kɔfɛ ce n'est pas prétentieux mais n b'a fɔ a ye quoi. N'an b'a jigiya ka fɔ a bɛ na. Muhammad alayhi salam u b'a fɔ siya ma ko Manatul Ghamidiyya. Ghamidi ye siya dɔ de ye Makan. Histoire kama u ye muso in tɔgɔ to dogo la mais muso in bɔra o turbi de la a nana Muhammad alayhi salam a ko Muhammad ne ye tulonkɛ kɛ. Muhammad ko a ma Muhammad y'i kɔ don a ma a ko ya Muhammad ne ye jɛnɛya de kɛ. Kira ko a ma ko mais den de b'ale kɔnɔ quoi min tɛ cɛ ta ye mais ale y'a to furula jɛnɛya kɛ quoi. Kira ko a ma taa ni jiginna i kan na kalo 9 muso taara a jiginna a nana a ko Muhammad n nana i ka n purifier c'est à dire que i ka n bɔ jurumi na n ye jɛnɛya de kɛ. Kira ko taa ni den dabɔra i kan na kuranɛ b'a fɔ an ye cogo di wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra ko den kɔnɔ c'est à dire que kɔnɔ tali ka se den dabɔli ma ko kalo 30 de don. Salasina shahra wala o kalo 30 tɛmɛna muso nana den dabɔlen kira ye muso don a y'a ordonné muso donna dingɛ kɔnɔ a farala kira n'a fagara kira y'o kɛ a ka taa lajɛ dans l'histoire o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa n b'a n classe sisan n b'a dalu di a ma n'a mago bɛ ni kuranɛ n'a mago bɛ nin na quoi a bɛ taa Sahih Bukhari dayɛlɛ Kitabul Hudud Sahih Bukhari kɛnɛma hadu hakɛ a bɛ taa hadisa numéro 1820 hadisa numéro 1820 a b'a dayɛlɛ a bɛ yɔrɔ ta de b'a lakale o hadisa in lakale Sahih Bukhari kɔnɔ Sahih Muslim fɛnɛ a bɛ taa o dayɛlɛ ko n'a t'a dɔn quoi ko Sahih Muslim k'a ka t'o dayɛlɛ o hadisa 1695 Imran bin Husayn ale de bɛ hadisa in lakale kira de y'a kɛ dɛ mais ale ye Muhammad Abdul Wahab kafiri ko parce que k'a y'o wale in kɛ quoi mais kira y'a kɛ quoi an b'a mɛn cogo di an minnu bɛ histoire dɔn e bolo ko an b'a mɛn k'e bɛ ka Muhammad Abdul Wahab dɔrɔn de kafiriya c'est pourquoi moi ce sont des propos incendiés jamana ɲɛmɔgɔ k'u kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ nin sira ninnu kan u k'a lajɛ agenda jumɛn b'u bolo c'est très très important est-ce que ale tun b'a dɔn ko nin bɛ yan il ne savait pas ala kana siga la dɛ ne min filɛ nin ye hali sini ne bɛ mɔgɔw kalan kuranɛ na o centre b'an bolo quoi awɔ n ye kuranɛ n t'a dɔn dɛ mais n y'a kalan quoi hadisaw n t'u dɔn dɛ mais n y'o kalan a sahih n'a dɔhayifu n'a maqsubu n'a sanadu n'a makruhu awɔ u dɔnnen don n t'o dɔn dɛ mais n débrouille a kana siga la an ye tarihul islami kalan an ye tarihu kawmi kalan awɔ an ye tarihu kawmi kalan anw ye siratu nabawi an y'olu kalan quoi a kana siga la dɛ hali sini an bɛ mɔgɔ kalan fiqhu la an t'a dɔn dɛ mais an b'an débrouiller fiqhu karamɔgɔ donc n'a bɛ ka kuma ni ale t'a ka fɔta juguya hakɛ dɔn k'a ka taa dɔn dɔɔni sinon a bɛ tiɲɛni min kɛ a t'a dan dɔn ale kɛtɔ ka Muhammad Abdul Wahab kafiriya parce que ko ka kafiriya waleyala ale fɛ parce que ko o ye ordre di muso dɔ nana volontairement wa kira fana ka waati la muso nana volontairement de ko y'o ordonné ko ka kɛ min kɛ ko y'o kafiriya waleya ye quoi ko kira m'o kɛ bon kira y'o kɛ o dalu dilen filɛ n'a ma n'a mago b'a hadisa la k'a nɔgɔya bolo n'o d'a ma bon ale ka kafiriya in sisan a bɛ boli jɔn wɛrɛ kan min tɛ Muhammad Abdul Wahab Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kana kisi tu vois subhanallah voilà c'est que n'a bɛ ka tiɲɛni kuma de fɔ n bɛna wagadugu m'a ka kuma tulu bɔ ka yira la kelen kelen a tɛ sɔn ka sigi yan sa a bɛna mun fɔ parce que ne y'a ye ale tɛ suna dɔn de on dirait a ka kalan ma taa o siraw a tɛ suna dɔn suna ye jumɛn ye fɛn 3 fɛn o fɛn bɛ yen ko kira y'a kɛ sariya sira fɛ o ye suna ye fɛn o fɛn bɛ yen ko kira y'a fɔ o ye suna ye sariya sira fɛ o ye suna ye fɛn o fɛn bɛ yen ko a kɛra kira ɲɛna a ma fɛn fɔ o ye suna ye o fana ye suna ye parce que n'a ma ɲi a b'a fɔ k'a ma ɲi kira de ni ordonné dɛ kira de ni ordonné ko muso ka taa bon wa kira kɔfɛ sahaba cɛ naani fɛn fɛn nana u bɛ Usman dɔrɔn de ta bila fɛn na parce que ale ka waati bɛnna kuranɛ faralen kan ɲɔgɔn ma k'a sakulu ka fɛnw k'a la o sahaba Umar Abubakar Aliyu nin bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ordre di mɔgɔ ka taa faga ko parce que kira y'a ordre o bɛ silamɛya fɛn bɛɛ la wa ko n'a b'o dalu wɛrɛ kɔ a ka Sananu Abi Dawudu dayɛlɛ a bɛ nin sɔrɔ a kɔnɔ Sananu Nasayi bɛ nin fɔ a ye Ibn Majah bɛ nin fɔ an ye ko n'a t'a dɔn k'a ka hakili sigi Ibn Majah kana sigi a la
olu bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ tora min kɔnɔ mais attends Deutéronome 22 de don o tora ye jumɛn Taurata jiginna Musa de kan Injila jiginna Isa de kan Zabura jiginna Dawuda kan Kuranɛ jiginna Muhammad de kan a fɔra ne ko la nufariqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun amana ar-rasul bima unzila ilayhi آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وكتبه مقبولة بسم الله